Achilmina dolan flip ko maliko na maliko ka hanga fulni tanbe obe ko bismillah awodo ko kibor kene kan bakuruba ofle ina fo afora tuko mina salon des arts du design et de la décoration ta ko folokera sey sibila novembre kalu kletan nani katabla hakletan wuluvla obe na wala li soro ndo kibarin kono so bo mega jamma o dongo ka tafe ube doni soro o mina yasa ko magunye fendo gla amina wala like awi ndo kibarin kono aw bismillah okura agado kibaru keneka ina fantu na fa ina tuko mina bakuruba wala novembre kalu kletan nani katabla hakletan wuluvla kera salon des arts du design de la décoration ta ko folay sey sibila bulla barakala chama tumbe kan kene la nyena maya ina tabla okumi kono o de définir l'art et le design du Mali obenye foli soro Abdoulaye Maigafe kata novembre kalo kletan nani katabla kletan wuluvla la samba fla anu mugan nani salon des arts du design et de la décoration SADEC nale salonye mimetalike anga bolola barakelaw sojolaw fogata se sogonona labembagawma o salon tago folo baraw kera CCB konnana nin tago folaina babu mun kuntara odeye bolola bara ani sogonona labeni o keko nyuma magoni mo be sojo ke mo be jo fem seni chamana donc fem seni nunu akonna la iba e ka foko ko chama ba kono par exemple ni itaka sojo ni ma miri karo sana itaka sojo ni ma miri peintre la peintre kela kogola itaka sojo ni ma nyege minon nyeyini ko nyeyini itaka sojo ko chama be itaka sojo ni ma lumière mais lumière suku du menga sokona itaka sojo ni mo lu jate mine ko donc salon yere dabolondo de kama quoi en fait à dabolondo pour que parce que salon bena fo plateforme c'est comme ni iko san ko bon ne be kenen tike donc kenen ko nala mbeni tigi bla donc nyana ko wuli réseau ka obi ka ba ñogon ñini ciwa worela donc aw bebe ñogon soro yoro kile donc ebe gere do ina e ba ñininga bon e ka ni fin ni ne mago be ko do la ni hono ne se ka a dan ñogon ni anyuma la ma soro ciwodi donc o tigi ba kumi fe ebe mo wore ñininga fana be kumi fe donc abo to la fa be en fait a kain quoi a kain artisan ma munu anga borola barakelaw ma a kain jamana ma sadeki kuneye ka bolola barakelaw sojolaw sogonona labembagaw ka baraw dombala wani tago folen yato ko ni barakebagaw nyumam be Mali konnana vraiment donc be en faire donc ya be en faire Mali artisan artiste designer a tiens là où c'est barala donc comme a ñon kenema de liga sigi ni ye kaira ka fo sane akata nyini yorojan abe yano abe on fait yano donc kenen d'abord o de kama pour que mo ko be barala a ukumu kono ukalla ko don ou adresse ou ka soro mais surtout mo ka dala ka fo mo ko be fon fena amase ou ka takama janke anofe abe on refaire kakeni sadaki yere nafaye justice nale chakedaye alemi bolo jigi fiew foga ke keneka ani kake debembagaye ni anga salon chien folo e sadek kake malaka bolo la barakelaw fara ñonga ku ga seko nu de ma ira jamala je pense que en tese ka fogo foite malaka amta to ñini mo de kanga na malila sisan ama ñini jama fe mo ko shikana ta foy ñini ko fe fembe ba mbolo malila boutique be yan et artisan be yan no bolo la barakelaw be yan be se barala a akina bula nanya afla combiné entre ankunata ani mi mambolo ame mina on mina munte populaire et puis mina munu valeur bala na mancha et puis chacun abseka so glan abe bureau glan abe baraka yoro glan a chama sadaki baraw ka yakubaya odeye alabe mbako ka lanyini ye dona na taula anga bulla barakelaw ka blaw kuna ka fako under ka salon tele olu ka salon do parce que Mali salon de do ka blu kuna sanwore ni jama bora Abidjan Dakar ani yoro la kana ubana olu de soro olu de kan go bismillah olu de kan ga yurula ni Mali ka patrimoine de ni Mali tadi donc o de wole kan mene bulo ka fo be ka bla kuna ko salon ye be de taille Mali be de tado Mali ka fierté de do donc Maliens de a créé et puis Maliens de bena altla korobaya et puis Maliens de bena be bismillah ya c'est ça donc ambassadeur édition nanina durunani ala en studio ko makono aka keba fo Afrique be bena ñogon soro salon des arts du design et de la décoration SADEC ale tago folaina
bara minnu kun bolo dalen do a dɔ ye kuma ɲɔgɔnya ka tɛmɛ baara dɔnbagaw n'a kɛbagaw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ tali kɛ bolola baara sojɔ sokɔnɔna labɛn cogo ɲuman na wa SADEC labɛn kun de ye tuguni ka Mali bolola baarakɛlaw dɛmɛ ani maa minnu bɛ sokɔnɔnaw labɛn ko ɲuman k'olu fana dɛmɛ ani ka u bilasira u ka baara taabolo ɲuman na. Jamana ɲɛmɔgɔ ka dɔgɔkun ɲɔgɔn ye kɔfɛ n'o kɛra arabadon novembre kalo tile 6 san 2024 a yɛrɛla k'a fɔ ko Kalabankɔrɔ conseil communal cira kun caman bɛ nin cili la i n'a fɔ baarakɛbaliya jamana cakɛdaw la ani sariya sɔsɔli mun de kɛra Kalabankɔrɔkaw hakilina ye nin waleya in kɔfɛ a bɛ walawalali sɔrɔ Maimuna Daw fɛ. Ni ye laɲini gɛlɛma ye jamana ɲɛmaaw ye mun ta arabadon novembre kalo tile 6 san 2024 conseil des ministres la gouvernement ka cilasela général Abdoulaye Maïga ye laseli dɔ kɛ min kɔnɔ a b'a yira k'a fɔ ko Kalabankɔrɔ maire ni a nɔfɛmaw wulila ka bɔ u nɔ la baarakɛbaliya ka ɲa ani sariya sɔsɔli o de kɛra ni maa kofɔlen ninnu lawuli kun ye. Gouvernement de y'a ci hakila ministère des collectivités de la décentralisation de y'a ka décision ta k'a ci. Bon mada fana lu dun fɛn min ye cakɛda min don u tɛna k'u kunfɛ i b'a sɔrɔ u y'u basé u sinsin sariya dɔ de kan min m'a to a kan ka ci ka sɔrɔ ka ci ka fɔ parce que u mana population ɲininka k'a fɔ ko yali population ka laɲini y'a ka ci olu de y'u ka décision ta k'a ci o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ani cili ka kan olu bolo donc fɛn min u y'a degré de ta degré ta la sinon ni tun y'a dan ne yɛrɛ ma ne tun b'a fɔ fɔlɔ n k'a ka to yen. Parce que mairie mbe actuellement nous est Tchekro Amadou ni presque a kun ye baara caman daminɛ ka ban projet caman kun bɛ en place voilà donc tiɲɛ na a kɔni disu la pour le moment ne yɛrɛ kɔni b'a la ka ɲininkali kɛ a ko a bɛ na kɛ cogo di fɔlɔ vous voyez parce que baara dɔ daminɛna hali Kabala yan Kabala terrain o dossier bɛɛ kun bɛ en même temps mairie bolo parce que Kabala terrain ban kan ka koli ka clôturer k'a di Kabala jeunesse ma mais a disu la tan yala an bɛ na kɛ cogo di sisan. Mun ye baara kɛcogo ɲuman ye Kalabankɔrɔ commune na Kalabankɔrɔ dugudenw tɛ hakilina kelen kan o ko la. N'i y'a ye ko ayiwa an bɛ dingɛ kɔnɔ an b'a la an b'a maire ka dingɛ de kɔnɔ parce que a ma foyi ti ɲɛ faso kɔnɔ hali sira baarabagaw kɔ ayiwa a m'u filɛ foyi ye ɔ y'a dɔn kɔni o kɔni tɛ maire ye. An ka sigida ni conseil communal min cira olu cɛ tun bɛ cogo min na bon an ka sigida ni kɔni na tiɲɛna ne tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ n bolo sin fɛn na ne yɛrɛ kelen tɛ mɔgɔ si tɛ yan k'i bɛna fɔ ko tiɲɛna ko nin fɛn bɛɛ o quartier kɔnɔ ko mairie y'a kɛ yan ne kɔni t'a dɔn ne t'a dɔn a bɛ se ka k'a bɛɛ dɛ komi adamaden bɛɛ bɛ fili ka da i ka kɔnɔ ta kan ne kɔni t'a dɔn parce que anw ye fɛn fɛn laɲini mairie fɛ a si ma sabati donc mairie dun bɛɛ ye population de tɔgɔ la et puis jama de y'a sigi. Nka tiɲɛ yɛrɛ la tubabu b'a fɔ cogo min na kulu wolola ɲinɛ na parce que anw ka dɔgɔtɔrɔso ko ni fɛn ninnu a yɛrɛ nana ka na fɛn fɛn fɔ k'an ka taa k'a bɛ vraiment ko nin ye an ka quartier ɲɛta ye fɛn fɛn k'ale yɛrɛ b'o la mais an ye fɛn fɛn ta ka se a ma a foyi ma ɲɛnabɔ a bɛɛ papier dalen bɛ yen caman yɛrɛ bilala RG la foyi ma ɲɛnabɔ an tɛ se k'a fɔ ko tiɲɛna mairie kɔni ko a kɔni tun b'anw ka baara la mais tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni ka foyi de ma ɲɛnabɔ ka ɲɛsin ale ka bɔ ale fanfɛla la k'a fɔ ko nin ye hɛrɛ ko ye k'an y'a sɔrɔ mairie fanfɛla la ala ko tiɲɛ ne kɔni t'a dɔn. Tiɲɛ na parce que ɲɛmɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ ani bɛɛ se k'a fɔ ko wa ko ɲɛmɔgɔ ka ɲi bɛɛ se k'o fɔ en vrai dire an sera ma n'an ka problème ye a y'a bɛɛ satisfait ka d'an ma fɔlɔ an ka sigida la yan bariko kun yɛlɛmɛ bɛ ka ampleur minɛ fan bɛɛ fo ka n'a kɛ an ka mɔgɔ dɔw fagala la bon on a un wulila k'an cɛsiri ka doléance bɛɛ labɛn ka di monsieur le maire ma tiɲɛ na o wagati a ye baratigi yɛrɛ minɛ ka datugu kaso la o wagati sigida mɔgɔ bɛɛ lafiyala misigi foyi tɛ se bilen ka mɔgɔ tɔɔrɔ rien a wagati bɛɛ lafiyala bon tiɲɛ na n bɛ se k'a fɔ a y'o faveur kɛ an ka collectivité mɔgɔ ye vraiment. Hali ni maa dɔw y'a sɔrɔ k'a fɔ ko nin kɔni tɛ ni maa ninnu wuli waati ye dɔw fɛ ni a kɛra sigida ka nafasɔrɔ siraw de kama baasi tɛ. Bon a bɛ se ka laban Kalabankɔrɔ commune mɔgɔw bolo cogo min na i n'a fɔ cogo min na bon an tɛ se k'a fɔ k'an b'a kuma ni nisɔndiya ko ye parce que an sirannen don parce que mɔgɔw ka kuma don su ti a ɲɛko dɔn mais a bɔra ka min to a ka so a b'o dɔn an ni ninnu cɛ tun bɛ cogo min na an b'o dɔn mais kura min bɛ na tiɲɛ yɛrɛ la anw t'a dɔn k'a fɔ kura in fana bɛna kɛ
ɲɛli de y'a ma wa ou bien a bɛna kɛ i n'a fɔ dɔɔni cogo an kɔni t'o dɔn an ma aki ni jɔrɔ ye fɔlɔ pour le moment ani ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ani olu yɛrɛ ala ka olu fana kunsiya ma ni hɛrɛ wa n'u kunsina ma ni hɛrɛ u bɛna fɛn min kɛ yarabi ala k'o sabati u bolo. Kuma bɛ yen nɔ de parce que a ko bɛna taa kuncɛ cogo di c'est pas facile parce que yala dossier fɔlɔ minnu tun bɛ monsieur le maire bolo yala olu bɛna o baara o dossier kelen ta bilen ka baara kɛ n'a ye wa kuma bɛ yen nɔ de bon sisan an kɔni bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka ko kuncɛ yɛrɛ la ala ka garisɛgɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma délégué kura minnu fana sigila ala k'u kɛ jamana jɔbaga ye ala k'u kɛ tiɲɛnikɛbaga ye. Nin waati in na jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bilalen no sen kan Kalabankɔrɔ mairie kɔnɔ yaasa ka se ka maire nɔ labila. An y'a ɲini ka maire kɔrɔlen baarakɛɲɔgɔn dɔw lasɔrɔ nka a ma se ka kɛ cogo o cogo Kalabankɔrɔ commune denw hakilina ye de bɔda ɲuman ka sɔrɔ nin ko in na. Sobo ye waliya ye min bɛ kɛ kabini lawale an ka jamana kɔnɔ o min kɛli ka wara don o don a kɛbagaw fɛ yaasa ka wari sɔrɔ ka bila u kun ni waliya in bɛ ka nafa caman lase a tigiw ma hali n'o y'a sɔrɔ a bi man ca wa a kɛbagaw ka ca an kan ka mun dɔn ko kura nin ko in na an ka jɛ an ka nana Kadija ko ne ka sɔrɔ olu na cɛ u tɛ bi mɔgɔw kan dɛ u b'u ka baara de la c'est la baara ne yɛrɛ filɛ u b'a wari di ne ma ne b'a dun nkalon ye aramu ye u ka baara de don u t'u bolo don mɔgɔ pɔsi kɔnɔ a bɛ diya i yɛrɛ de n'i ban ka taa wari di fa ma i bɛ taa don olu ma. K'a sɔrɔ kuma dɔ b'a fɔ ko wari fulaman tɛ yen o bɛɛ la maa dɔw bɛ jouer sobo na walasa ka se k'u ka fantanya furakɛ teliya la ni o jeu bɛ se ka kɛ ni wari ye walima bolola fɛn wɛrɛw nka o bɛɛ la dususuma ni jaabi jɔnjɔn tɛ a la wa a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ min bɛ bin ni jeu kɔfɛlen kɛbaga ninnu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ jouer finman ka ɲi bilenman ma ɲi na Bamako mɔgɔ caman de bɛ bi ni jeu kɔfɛlen ka jan kɔnɔ. N bɛ finman jɛman dɔn finman ka ɲi bilenman ma n b'a dɔn kojugu bon ne bɛ se ka fɛn min fɔ dɔrɔn seulement fɛn min don n'amaratɔ jeu dɔrɔn mɔgɔ tɛ gagner a la preuve bɛ n bolo parce que a kɛra ne yɛrɛ la ne yɛrɛ ye jouer ko caman kɛ mais n ka wari tɛ sɔrɔ o ye kelen ne o don na ne jouera ko ne ye 1000 ni n bɛ 2000 sɔrɔ donc mais n ye n bolo da jeu kan o bɛnna najini ma n gagner na i m'a fɔ ma normalement u kun kan ka ne ka wari kɔ lasegin ne ma donc ko ne ka 1000 di k'u b'a kɛ 2000 direct la donc ne 1000 di u ye jeu lancer tugun ko fo ne ka jeu ne ko non ne tɛ jouer ne jouera ka ban ne gagner na a y'o wari di yan ko ayi ko ne bɛ jouer tuguni jeu kura de kɛ tugun pour que ne bɛ se ka 2000 sɔrɔ donc o jeu kura kɔnɔna na ne ko ne fana tɛ jouer u kan ka wari lasegin ma u ko non ko wari fana tɛ di ne ma ko fo ne ka jeu tuguni diyagoya donc u y'a lancer ne ye jouer ne perdira ne y'a wari ta k'a la o cogo la ten ne ma fɛn sɔrɔ o kɛra o kuma bannen ka pique ka pas kɛ k'an sen don k'an bolo don wari ma sɔrɔ tout finalement mɔgɔ tɛ yen i bɛ se k'a fɔ i bɛ gagner a la jamais gagner cogo t'a la i b'a ta de dɔrɔn u bɛ ka wari minɛ i la fu i tɛ gagner. Koso Dameli ni ale kun bɛ nin baara in kɔnɔ bɛ ɲɛfɔli kan ye jeu in kɛcogo ani a kɔlɔlɔw kan. Non o tɛ mɔgɔ jagoya ka na dɛ wila nata de ka na n'u yila nata u b'a fɔ fiban ka jɛma ma u bɛ 2000 da sisan ko ni gagner bɛ 8000 sɔrɔ maa e bɛ nata dɔrɔn i bɛ ka 2000 da maa najini na double face de b'a la wa bon n'u y'a yir'i la siɲɛ fɔlɔ la i bɛ gagner i bɛ wari ta mais filanan na n'i donna n'i ko i bɛ gagner i tɛ se ka wari ta wa parce que najini na 2 de b'a la wa double face de don u bɛ najini dɔ in nɔrɔ dɔrɔn k'a yɛlɛma dɔrɔn k'a saba bɛ kɛ jɛman bon n'a saba bɛ kɛra jɛman ye dɔrɔn e tɛ se ka gagner cogo si la wa hali ni ye 200 dun i bɛ ka 200 bɛɛ se ka ban i tɛ se ka gagner cogo ti la mais nataba fɛn de don wa loterie filɛ jeu o jeu so jeu o so jeu i bɛ nata de wa n'i natara ka don fɛn na nata bɔrɔ tɛ fa a ka nata bɔrɔ a ka girin ni kubɔrɔ ye mais a tɛ se ka fa a tɛ se ka ta. Maa dɔw b'a sɔrɔ k'a fɔ ko baasi tɛ nin jeu in na wa ko minnu b'a kɛ k'u b'a kɔlɔlɔw dɔn. Bon n doguma sugu kɔnɔ u ye n gosi siɲɛ kelen 300 fɔlɔ y'ala nɔ ye filanan ye yɛrɛ nɔ ye ne bɛ jeu la finman ni jɛman cɛ a kɔni ka ɲi parce que nata de bɛ taa mɔgɔw bila jeu la wa n'i kɔni y'i ye ka n'i jɛ kɔni ka jeu i ka tiga n'a kun fɔra e ye san k'i ka tiga 400 don tasali la i k'o bila misiri kɔnɔ i tɛ sɔn mais n'u y'i wele nata kama e bɛ na jeu o jo b'e la walima o jo t'i la hali ne ka 300 jo bɛ ne la. Hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw bɛ jeu ni jeu in na a n'a kɔlɔlɔ nka maa dɔw b'a yira k'a fɔ ko ni jeu in tɛ fɛn ɲuman ye ko wa k'ali olu tɛna sɔn ka munumunu a kɛrɛfɛ jango ka tila ka maa wɛrɛ to a ka jeu a la. Non jeu in taabolo ma bɛnkanni de don quoi gɛn t'a la o bon bi nɛgɛ de k'i nata dayɛlɛ dɔrɔn n m'a faamu a ka jugu mɔgɔ natabɔ de ma hali jinɛ nana ti gɛn
wala ko min fu ye dɔrɔn man fɔ moi wa jugu mɔgɔ natabɔ de ma ne min fu ye dɔrɔn mɔgɔ si kana jouer quoi jeu gagné ta tɛ quoi bon jamana kɔnɔ bɛɛ ni balo cogo don i bɛ se ka balo ka sɔrɔ ni fana tɛ quoi bon les joueurs ni jetons de parce que y'an ka warimisɛnnin caman don hali n'an kun ye 20 di u kun bɛ u ma nata k'u b'a kɛ 40 ka d'aw ma. Ni jeu n'a kɔlɔlɔ bɛɛ a kɛbagaw dun bɛ ka se k'u dahirimɛ sɔrɔ a la tile kɔnɔ. Finman ka jɛma ma in na mɔgɔ bɛ gagné u fɛ mɔgɔ bɛ gagné i yɛrɛ bɛ dɔw i bɛ n'i jɔ sisan i b'a ye dɔw bɛ gagné 3,000 4,000 mais o b'i la nata de i bɛ taa dɔn olu y'aw yɛrɛ ka mɔgɔ de quoi olu de bɛ se ka gagné la ou bien n'a jar'u ye mɔgɔ min ka gagné o de bɛ se ka gagné sinon k'a fɔ u ka gagné i ka gagné b'olu de bolo quoi tile kɔnɔ bon n'u sera ka mɔgɔ caman tɛgɛ minɛ u bɛ se ka hali 200 230 sɔrɔ mais n'u ma se ka mɔgɔ tɛgɛ minɛ 1,000 2,000 u bɛ bɛn u ka dumuni sɔngɔ ni u bɛ bɛn u negelaw fɛnɛ ma quoi ma parce que u ka baara fɛnɛ de don olu ka baara yɛrɛ bɛnnen don ma polisiw tɛ se k'u fɛ mɔgɔ si de tɛ se ka ko b'u la parce que olu min jagoya polisiw yɛrɛ b'a ɲininka u ye jagoya ka wari min i bolo da a ma kɛ brutalité la ma foyi kɛ u ko i ka na an ka gérer don e cilen e bɛ taa polisi la polisiw bɛ mun f'o la mɔgɔ si mɛ jagoya ka jouer Ka kɛ ni fantanya kɛlen ye ka se sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ maa caman de b'i ɲɛsin ni jeu kɔfɔlen ninnu ma yaasa ka se ka dɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnaka minnu bɛ yen minnu tɛ baara la k'a sɔrɔ a kɔlɔlɔw ka ca ni o dɔ bɛ se ka kɛ kelenna toli juru tali ɲɛnaminimafɛnw tali dusukasi kɔdan fo ka taa se yɛrɛ faga ma wa fɛn min don a gagne fanga ka dɔgɔ k'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin baara kɔfɔlen kɛbagaw ma sɔn ka kuma ka da kun caman kan. Marine Le Pen ni ale Faransi fɛrɛtɔ min bɛ wele Rassemblement National ɲɛmaa ye ale welela bɔgɔ cɛcilen kan n'o kɛra ko ye min damaja la ka da kan kiiri tigilamɔgɔw y'a yira k'a kan ka san 5 kaso de kɛ sabula k'a sen yira yuruguyurugu la jamana nafolokow kan a ka nin weleli kiiri tigilamɔgɔw fɛ est-ce que o bɛna dankari a ka politique ko la Awa Si bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. Nowankalo tile 12 sanba 2024 Faransi politique kɛnɛ kɔni la ɲɛnɛmayala kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni Marine Le Pen ni ale ye muso bɔ ye Faransi jamana kuntigi kalataya ɲinini na don tɛmɛnenw la. Bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Rassemblement National RN ale ka kiriko ye. Ɲangini min bina ale kan kiritigilakaw fɛ o de ye k'a kan ka san 5 kaso kɛ. San 2 ka b'o kɛ datuguli san 3 ko bɛ di a ma fiɲɛbɔda ye. Ka kan ka tila ka euro wari 300 sara ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu ko dɔ ye wa kiiri tigilamɔgɔw fɛnɛ tila ka yira ko san 5 kɔnɔna la k'ale tɛ se k'i kan bɔ bilen Faransi politiki ko fanga ɲinini ko la. Nin ko in kɔni kɛra dabalibanko ye Faransi kɔnɔna la. A sɔrɔ Marine Le Pen ye musoba ye Faransi kɔnɔna la min kɛnɛw kan a bɛ kuma yuruguyurugu kan kalabanciya jogojuguya politiki mɔgɔw ka kɛwale kan ani fɛnɛ kiiri mɔgɔw ka baara kɛlen kiliniya kan wa mɔgɔ do san caman kɔnɔna la Faransi min kun y'a yɛrɛ kɛ ma ye min kun bɛ ka a yɛrɛ kankan k'a ɲɛsin nin kɛwale ninnu ma jɛlenya ani tako ɲuman ani jogo ɲumanya Faransi kɔnɔna la. O bɛɛ kɔfɛ kiiri tigilamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ko Marine Le Pen bɛ fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min na n'o ye Rassemblement National ye k'olu kan ka euro wari 4 ani kunkanfɛn de sara ka fara o kan tuguni ka euro wari 4 Actuellement dabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la an ce aw ɲamatali la an bɛ k'aw kan bɛn tiɲɛ wagati wɛrɛ. Kiiri in senfɛ Marine Le Pen ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ye bingani ye ka ɲɛsin ale ma min bɔra kiiri tigilamɔgɔw yɔrɔ la. Tilara k'a yira k'a fɔ ko ale bɛna fɛn bɛɛ kɛ jalaki min bina ale kan walasa a ka se ka a yɛrɛ jɛya. A yira k'a fɔ fɛnɛ ko a ma sɔn kuma min bɛ ka fɔ ko a ye nin ko bɛɛ lajɛlen kɛ. Yala maa bɛ se k'a fɔ bi ko nin ko taara ka kiiri ko dan wa? Kama sɔrɔ nin kɛra ko ye bi Faransi kɔnɔ ni maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ni o ye kiliniya fanga ɲini ni kiiriko kama sɔrɔ. Maa caman y'a bila minɛ min kɔnɔ o de ye politikimaw u bɛ min fɔ ani u yɛrɛ kɛwale ani u yɛrɛ jogo ye min ye o tɛ kelen ye. Ka fara o kan siga t'a la k'a fɔ semaine nata mankan bɛna caya ka kɛɲɛ ni politiki ko kuma ye Faransi jamana kɔnɔ. Actuellement dabarani filɛbagaw ni ne bɛ dan sigi aw ka nin dɔgɔkun kibaru la an ce aw ɲamatali la an bɛ k'aw kan bɛn tiɲɛ wagati. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous
Université Bazo, la performance par excellence. La prestigieuse Université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. L'École supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.